Ayo Mali la san yelemo sita 22 septembre duna be ga khangato malien be ga khangato membe tungala membe su tungarankelu africainu alu nangana san yelema 22 septembre fete ma yafa mo si ma dindi ni mogoba hal ni membe tungala alu avion talo ka mobilo talo ka nanga nyana je nyon fe duna mo neti lundo be khasla lundo be jelani ala ka mengi tana lume nga ke khadia ameke benyala gatanto melu nyala alhamdulillah barka allah ala nin sege na sorda sol nin sege na nin fal nin segel ngotol nin dogol nin sege ministre a demandé ministre de la culture kama ya famali dingo siro mo si dindi fara mo baga avec elle le 20 septembre ala sagal bunya bala bekabo. Salam alaikum malien chemana musumanga foli be bela jaleni wakatina ko teliman do ay wele bla malien bema malikono maliko kan bekabo ni ala le 20 irana CCB la angata katanga yere mahoroya su angata nyana maya malia yereta anya yereta sumina ameta ka to nyana maya CCB la chef fara musuka dimseni mwokoroba bekabo. Ministère de la culture de ni hakili nyuman ta ka artistu fara ɲɔgɔn kan angana malika yɛrɛ ma hɔrɔnya selike donc n'a fɔra mɔgɔ min kɔ itaya ɲagama ye bɛɛ ka bɔ i komi kɔnɔkulu anga maliba malika di dɛ maliya yɛrɛ ta maliba yɛrɛ ta o he kodumamba e malien beka bo ni ala e leve irana ni ala sona ma CCB konana na akana fo ma shikode anga tanga yerema hona yasu nyenama ya